minimum mourir la sanfɛ quoi. Mais ka classe ni depuis combien de temps? I tɛna mobile dayɛlɛ ya? Hein? Karim! Et Karim! Et l'eau maïna? Biladet bladala mera mobile classe ni tɛ ka taga dayɛlɛ ka bɔ ya? Et l'eau kɛ pour que e ma ne ka classe ni mais ma taa porte dayɛlɛ ne. Oro dosi est tiens même la classe ni plus de 10 fois. Ne la va fɔlɔ na laban yɛrɛ. Ne nana sɔrɔ fɛn o fɛn na i b'o bɛɛ k'an ka baara kɛ. I ka porte dayɛlɛ yan ka don i bɛ tila ka mobile na porte dayɛlɛ ne bɛ sara o de kama. I y'a faamu wa? Ah ni fɛnɛ tɔgɔ ye ka porte dayɛlɛ wa bɛɛ cɛ ma mais ka taa mobili fɛnɛ porte dayɛlɛ ye a yɛrɛ jɔlen sa. Jabi saba ko cogo di cɛ n bɔra dugu kɔnɔ n sɛgɛnnen ba yɛrɛ don n yɛrɛ bɛna n ko de sisan n'i y'a ko n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la bɔ ok problème t'a la n bɛ n ko sisan n tun bɛna reposer yɛrɛ de bɔ ok merci. L'exé nana. Leye jumɛn? N ka cɛkɔrɔba e de b'i n'a fɔ mɔgɔ min nana kunun. I ka cɛkɔrɔba ɲɛna so kɔnɔ. Ne ka ba wolola fila nin wari. Hey Karim. Naam. Ni l'exé ni ngali la. Yo fo ki ma yama. Yo depuis dugu jara ma yama. Kana yɔrɔ fɔ yɛrɛ. Go aden. Parce que ma tour de va possible. N'importe quoi. Hé Karim! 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 Na! N'importe quoi, kɛra cogo di? Karim dole donna salon kɔnɔ yan ne boli. Mɔgɔ si ma don. Mɔgɔ si ma se yan? Mɔgɔ si. Bon o kɔrɔ k'e de ne ka wari ta ne ye n ka wari da tabali kan 100 000. Wariko ne tɛ wariko foyi kalama. A wari tɛ wariko kalama n nana ka wari da ka don so kɔnɔ ka taa n ko. O tuma wari bɛ tunu a yɛrɛ ma. Mun n'aw kɛ namara to yen? Wari bɛ se ka taa a yɛrɛ ma cogo di k'a sɔrɔ mɔgɔ ma don yan? A patron ni wari kɔni taara kɔni i denkɛ de ye wari ta. Ne denkɛ? E ko ko mɔgɔ ma don yan se ko ne denkɛ wari ta o bɛ se ka kɛ cogo di? A parce que ale yɛrɛ ko n ma ko ni y'a ɲininkali kɛ dɔrɔn ko n k'a fɔ k'a bɔra. E dun ko k'a ma don? Taa wele ka na. Papis, e donna k'e de ne ka wari
warta yan. Ne ka wari ta fa depuis dugu jɛra ne ma se yan fɔlɔ yɛrɛ kuma tɛ ka wari ta. Karim bɛ ma ko Papis de donna a la warta. Papis e bɛ sɔn o fɔ e tɛmɛna ne la yɔrɔ jɔsi la sisan ko n'i fa y'i lajɛ ko n b'a fɔ k'i ma se yan. Bon a bɛn san pɛrɛ cɛ ni ne y'a ta san pɛrɛ n kun ci. Bon Karim filɛ Karim ye zon ye ne ka suwɛti min bɛ tunu so kɔnɔ ne ka kulɛti ninnu ale de b'a bɛɛ ta. Wa da filɛ nin kɛ ka wari min siɲɛ ta a bɛ taa d'a ka baarakɛlaninw de ma. Walayi Karim ye zon ye. Karim e ta ka n'o taa ka so kɔnɔ i ka taa ka segin ka na. San. Ne ta baara de kama ne bɛ taa sonyali kama. Patron wallahi billahi ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne ma i ka wari ta depuis an ka dugu la depuis ala k'an da n ma deli ka mɔgɔ fɛn suɲɛ. Bon dala sanga dɔ bɛ sa ne sigi lamɛn san terikɛ mi lamɛn cogo di e de ko yan ko mɔgɔ ma don après i ko ko mɔgɔ donna kuma fila ne sigi lamɛn donc i jɔ ka dɔ mɛn quoi. N'o de don ne ye n ta to ala ma. I ta to ala ma kɛ ala ka bon kɛ e kelen ta ye ala ye Karim nana ka minɛ. Voilà sisan e ni an bɛ jan ɲɔgɔn ma voilà han i ka segin minɛ n tɛ fɔ k'i yɛlɛ so tuguni i ye wari min ta o y'i ka wari di i ka kalo wɔɔrɔ de bɛ na dɔrɔmɛ kelen t'a d'i ma donc taa ka kuma tuguni n tɛ fɔ k'i ye n'i y'a tun n bɛ polisiw bila u b'i datugu san kelen a se bɛ ne Papis taa i ka baara la ne b'a la e nkalon ye da i la ninnu ye zonw de u tɛna foyi la sonyali ko kuma o olu fɛ kan ka wari in ne bɛ taa min sisan ka gɛn tigɛ ka bagan ma n bɛ ala deli ala min tɛ sunɔgɔ ala k'an ta juru sara